badin ke dina ani mubalu e kanyila kala ka foko anna barkabla ni famaji fulal nyal bakke dunya fanfan almanya na mafle ba kunu anka sena bolike ko RPZ bra yokoma e kalon swandili kon mbra bang mais antizetula sido fana min ka foko swandili tena bola fanye sena bolike kana wuliye anani jumbra wole Dr Ousmane Kaba meye PADES président belebele di manding kunaren dembaw fanan kana la bureau la kana mayninka Dr Inura ba neura kansan ifa koli voilà ika fo mol nyana ka foko ID frère subero ka kuka election mano ka brinko yala sa aisira ela nyin ka le bradianye parce que neta hakliro anseda na joma election kera parce que na fora mol nyana kwandi ko be ka election kanake dolu nyana ko fankada ko le ko kelele diagboya kan nan lo ko kesukana si dunya rosi wote e ka lo parti politique ani société civile FNDC anna baraye mundi kamol hakilila ka dia ka jamala lajina ani lajina kokan kuku mei kairo kuku nyene mate ko juman kairo anna sariaba men ko constitution ko mandat fla professeur Alpha Condé la mandat fla nan bantola abri yeleman ko ka constitution ma élément ça le dit c'est mandat sabana nan lul nasrona donc ni démocratie tesla klena anna hakilla kao obra bembo la ine ka bebra lombi ko meiro ko kanjamana bebra lom fana ko meiro ole ka ke CDAO frafina telebefan organisation o ki bankate observateur la na la okrole ko amma beila Swandili Kenyama Union africaine fana ka fo kama ben la Swandili Kenyama Nations Unies ko kama ben la Swandili Kenyama Union européenne fana ko tobulu kama ben a Kenyama ukoro mundi États-Unis ambassadeur koni ufana ko ka ben amoro non États-Unis ambassadeur mofo bon anya américaine na position ma fana secrétaire d'état américain mais affaires étrangères là ore ka fole ko alma ban sariala yelemama ko me sariala yelema ne kana ke kamo clean place ko makankan donc kuma fona onyale an kana yelema maintenant au korote ko election te kay roside mais ni kala jine election ma fene e ba la jine ke tunkun sabali flama election ke tungun kele ne ka election ke bon fen tre Conakry en bekaye momen wotira doma kelen futa jamana be wote make furefra jamana fankelen be wote masekala an rada an ko se o ma be kalo mo fa su men 0 krebi obra an be jusu kasi donc ni kala jine mafene wote kana yoro kleme no wole kana be kan jamana di be kan jamana o fana ni ko fana ta ida ye ko momen wote ne iba aratala sabadi ala makelembo bo be toni lulema wote banko alka kesul lafa ambramo be kan jamana toro wole kane d'ailleurs ni kama fene wote men lone constitution ko masaria ba ko ma wote korole ku ka swandili ke nyado bantado bulletin fen tre ya betre wi nyado ntado bulletin tuntela be kan jamana rosi iba wote dia swandili tunte onko ko ye bulletin ta ko mraba madia gwe donc o bele kake anko anye nko wote make menu kanani ni kan ole mako wote ma akabali afana kapsa akenani ni docteur nika mafane RPZ cadre nka do masodon wara ka wabaro kan nya ka yafwan ni nyama ukoko wote timina anya gede ma me ile ba foro ka foko wote mateme anymala nika mafane ika mo ile bla terrain kan ndo kan kunya nyini ba ube aiki wole ka funyine le ka foka nyama nika membu nka ikalo PADES ni la ine robe donc anna mol tranquille
wote wati be kadam na somala ma hanwa fenfen temena rome fenfen temena rome beki tanya fanye ana moli futa ay be kanyamana ro ay ko jidala ya ay forela donc information men yambulu information anyere la mo men Europe klinkina bero ulbele telephone kalama ka fa kenentena be kanyamana mol kole ko wote menkene d'abord almison wala wote dia mo chama ma ali be kanyamana ro beto dibrale clean mo clean men fana wara swani li tunte afola le kuye wile blaro ibranya yawa bulletin non ere tunte nka lo kabako dolo fana di nka ole non ko swani li re make nika wote ni mafene clean la jina jama ma iso wote koma me fla men juma bedi mol haklite menyela nya fe ka yoro na ora tinye do woni a conséquence a ko fale yemredi ikalo jamana kono fanka e parti menna nol masron wotelo anan ko se ofna kuma ma muyekela fanka te parti menna yoro menno a foto ko le député le soigné nyo o Thomas Redo dima iba labe tabi iba kalo fanka UFDG la labe mais ni UFDG boran fanka mena ole RPG di comme UFDG mawa iba labe ma frente ida lon modando ne men woteni fanka RPG le gayene est-ce que anissa fola ko RPG e député le soandi labe ikalo bala ole na todi bon men wodi ole jamna ero bebi nika bofata bofa député maye otun swande ni UFR le bulo sidi ala parti ba sidi ya rebra e bofa di bo ol masron wotenno okro mundi okro ko RPG le kanka bofa député swandi mol don tena benama amra kele kula le jusi ni ma jususma le jusi ne Ibrahim donc tra ka irone ole nyafina pour que be lo muna to bulu ya fola ko election ba ke ko be trado muna parce que ni be matrado résultat même boto akofali même boto o keto bala ubrele di menjuma don balawudi Ibrahim aywa mais nika amafene PPT le mulukuni funkete kankan fui kon mabaro ba nika amafene ka foko PP la député le bedo kalon ka foko alpha le tre gagnela na ye kankan me fos mabaro ele mria ka foko antana ben o nyon tar ku brele matin ila kuma obradi anye wala kala souvent molu filla bon muluku ni PIP télé ani président Conte télé ani bi professeur Alpha télé clinté non aba foko télé clinté télé ra côté arabaden ne ko moment ye bi ani moment ye nkunu mo clinté Conte takrat momena entre 2000 2001 bi anye 2020 okoro mundi demsen men tuma soro munu ou bien men soro centre Conte telero o le défilé labi bi nko le fina nko radio privé brasia ya mol hakri bralaka bi internet brasia ya ay bebulu donc mansake la information clinté terrain kan ko betaye men tuni ben kunu o te benabi nye misalia le dilima secteur télé autour ni semenkala lansana compte tunte sokala lansana compte télé ofna tu ni semenkala professeur Alpha Condé fna te sokala dunya wanyalo di mol hakilite na la kalale ibranya ewa bi mento bi pasi le bras don dem sembe kuno bi menkana wati la ni ka fokio kala bi ini problem bale nyona o le problem yankante okay. Nika amafene kafoko swandi ni banko abrafanyina kafoko mo bilul aniko membra fwa zirekure kuna kriya mo tan aninani alure ka memfo na FMDCD mais gouvernement ko mo woro jati ale fon mais nika amafene fo alishaman ko nimbrake ay ko ye nyajuma e kalon an kan ole ron ko wote make note wote ni mo fatis lakle iba jamna ye to nyale brasia ya ani kelele na la jamana kono ay kelele la do na jamana kono wote lo yere mo men sada Conakry
adi mo tan kobo Conakry yan bansan oni intérieur te klendi wo su ano du sagbe mo membra sa zere kurete akobra shaade parce que su mentre hôpital kono su moine fla men fana siaman fana al masé al kabru masé blala al su masé hôpital la momo dans ala klempe le ko dans blawla na jamna kono ti mais ben masro ne wote ko nefe ka fanka la jamna kan diya boya ka la telimbalia kan nyanko se kumanima mais modul ko FNDC le ka moy manipuler ay ma fino fana ko docteur ikalon dadia ya ni tunya tekleni tunya meledi 2010 là ambele ka keleke ka professeur lasi ale le trafla benye ko muye frafina la tolako ko muye kelebla la frafina sulla ko mansa membe ici ko di bambola ko di dictature bla molka ko le kelela nala ale sine Abraham manda kelinke Abraham manda flake manda fla bantumana se ko ale ma be o ma ko kufu ka manda sabake ka manda naninke kale klen toyi sariya ma falena oleka wole problème ye la jinedi ima ye kodwari suma kan mais kala kaniye mais ni ka amafana aluko ka fo kaydi frère suberuke ko ka élection empêché tobra ke odo mankambra bo empêché mankambra bo swandilo do yala sa ile note odo non an note to bu quand même ko kuna conséquences ikana nyami nyona yana no faute mame fonyo ronen na se do ni di haketo kansa partir ko kalto ala election no kunyumana kun fla letre kun folo anna mansakela jamana sariya soso mrana ya klimpele toto jamana kunamtu dia boyala anka olema ko constitution référendum no di partir ko le ro kibra jamana sariya soso antan son référendum yerema kele no di mais kun flana entre mededi ko fichier anka même ko wote to sebe ko le make akenyama alka dinen burburel siamane blaro men masse santanse no modul tun sanen wol to yaro modul bra déplacer wala sebe bra ke sebe fla sebe sabadi ko donc ko wote sebe wole mani ko fichier mani au fort ko wole kake ko antena wala election dia au fort gouvernement yere ka expert lana OIF francophonie mol nara ul nane ul kasben mafne ul koko opposition e joado ko gouvernement jotaro ko passer million flani ko yi ko lu mankan ka la sebedo killing ul boko yi CDAO expert lu fana brana an yere la organisation mais frafina télé de enfant ul nara ul fana ko sebema albana sebema fenna ko alala ko sebeni mai ko mon million flan talayaro ko tu mankan ka bla seben jo ul fana ka jodi opposition ma gouvernement yere fana ani seni uli yere fana ka jodi opposition ma muna bo al koko bo amrason ale million flani tala me odi anyo bwana sebero ba al ko bo sebero mais o bo sebero président yere ka mufo ko alamba corriger ko momen ni banana la ko te dona oko alle madatu ale yom ne bile sro 650 ngo kansante doni la bon nan kan non enkoju o ba ke yim so dom so kli kwa na yoron no ne o afo ko kansan ko ila che jokuman no fe ko ya no ne yim mo flana fna kli o afo kansan on no ne ya fo mo grenya alna ya fidan aba se nya me ile me na fola ko ya no ne ile te dona oko ile madatu ma ko ako kenenteni donc gouvernement ne jotaro ale kelebla la jamana kono aka kelefla bla jamana kono keleflo mundi jamana sariya ba soso professeur Alpha Condé bulu ka yere soso aka jamana tonye wo kelendi flanan wote sebe mena dane aka fenkrikra chamane bla wote sebe oro le rebena ma dunya be benama ko sebe umai ibra kelete flanan maintenant problème ye mundi bi comme ale mis son parti ba uluna adomra wote ka ale le don klen wote kala okoro le kal le gayane la ina robe pratiquement anye yoro men no bi abra gbele alma ka résultat di
ali résultat ba solo iba di lomé ibra kala bra kunte oh jona kala kala mo men na yere so la ole na kala ba me wulin ikalo filite tuyama filite tonya fanama ikamewa maninka leko ko fanka bale wuyala me brakate wuyalo ibranya yawa brakata do parce que wuyala li anya wuya tole nkoroni anya ole mafenen kante abrafo nyina kalka nyoye do kala siège la Sidia Trey na ye président de l'UFR mo chaman Trey ay Trey mun koka ou bien ay Trey coup d'état la ben koro kama sa ke bo place la angala de vale kebi FNDC la de kalo FMDC be kalo me parti liaro société civile liaro syndicat liaro la nyemo bele treya anka kuma dando le fo kuma folo ambe na mema ko élection men keneni a élection tena reconnu là ici amrolon parce que Francis rebra sebebla Union africaine bra sebebla CEDEAO bra sebebla kalsima son élection nima ukro mundi ko la jine trotma rebrasi munna assemblée même bota doba nyemo men bota roba mosima le reconnu ni alaman tankafana comme célèbre boiro molu fala Conakry mosiama mra fa forela ne alaman tanka al di sanction la gouvernement na molkan ibranya yawa donc ukro mundi fana ukro le ko la jine keto le délinquant dini c'est-à-dire jamana me monter jamana mena mena tobul makote jamana mena frafin sotol makositala ikanya yawa no kra jamale trola kama soro mun fe ali nanflo men di la jine ko kasila ni fen na ben alda bete ibrahim donc o troya nato jamana ma donc kuma kelenodi kuma flana ambe na mafna ko la jine kalu bolo do nyombulo an kana son kala jine da fra siasial la bon mansake na la gouvernement ya fait kasia klele la do la jine kono ni donc a FNDC ni mafna la jine sia belaro la jine le yomi araba den fadikulo o tomasre mundi ni bloko inen ki dimi ikundi dimi isendi dimi ibranya yawa donc ni la jine fankele maben okro le ko la jine mume maben BBB comme do forela 4 jamanaro akogbolema ikanya yawa mo fabra siaya ankan kana boliro go lajine kal kana son sia kele do lajine kwa alinyalo anno an benenyame FNDC do lajine sia bearo am bebrambulo di nyoma kwa an kana so anna jamana etien anjere nyana politicien mulo men ya fe kala yine rafrafra kuma flana netraudi kuma sabana miredi jankro ba me wuline ni ko coronavirus abradunya belalo iba jamana balma fren comme Amerique lu comme Europe ni France lu ulbra sey jankro ni bulo nyame anka slan jankro ni afrafina kama soro mun fe anna leptani mansia anna basitial mansia na fulu tambulo anya na ku bekela nyonfe ni jankro ni ka fanka soro ya foni ala kana ban frafina kana ban la jinela ni don ka jamna tol ma fene men ya na minno kadam na Senegal maba kadam na Côte d'Ivoire maba Mali maba wo jamna nyemol beye baralabi kala jamna din natanga jankro banima coronavirus anna nyemo o mako sita la inakala o mako yala election na la fankalila donc yo kan donc an kan olero ko mandi fiyo le lon flom allez le gouvernement dit allez la responsabilité foloye mais an ko ça comme an nye la inakala di an ye parti politique kunne di manya na mol la limtu an ni se matankala jankro juni manyame kafana mobile be don kalwani kadwa uke jamana nye man gamurlu kalata kuruma kamrin yalla kuruma brola ma ikam anya mbulula kuso anya mabonyo na ankana temi ankana ji metre kilin kro anko conseil le di jamama comme an fana la mena sala jine jamadi
la tanka jankuru juni donc entre o kuma le fofola bi o koro le kaitana funkunun kela treflan do antena mungela ka funkunun ke yo comme manifestation funkunun ko ni funkunun ko baliate bi na o le folina la jine ka tonyanene élection braban kala ila mena ba de sigi élection braban mais résultat fautement o ko dina gbolea kama soro mun fe nko le fina sise nyen ko se yoro neuma fanka e parti men na yoro men no wulle be bonne élection no datu nem parti wulle nya kalkana do o kro e mundi fanka te parti mena na fora ko ye so député swandi ibra kele na to e donc o mankane na to tian anya njija vraiment anya njanto ayrelo parce que comme ndam na nani ko sebete professeur Alpha Konne nambe jamfalale kala ine jamfa kan fana jamfa an men be larala nan kan la nyon kan ka RPG arc-en-ciel ni nadan aka RPG fana jamfa badin ke dinani mo ba mena na mena radio jolibala sigirin anna barkabla ni famaji fulal nya almanya almafli tolomalo ni Dr Ousmane Kabalaw di Konyma kanyila kala ka foko yoko mai kalo anye barokana minkela watibe Dr Anyoro Mandoni bi na ye lansana konte denke min totre ka foko Ousmane obra lateke padesko ko yenya juma e kalon arabaden fefe mbase anye do wule kala otinye général lansana konte alamala generala alamala ya farama adenke Ousmane Konte ne refna tun kalon bonen bale nyona fana ko membile ambe juskulo tronene ko alabra wala karfamina la alamala ya farama alama bankuna karanye ala nyarabe ala korabe ni se wole foloka ni ka ma fene abrafo anya dibikro ka fo kaya fe ka gouvernement d'unité si sena ante to buka mena gouvernement bolo do nyombolo ni ile wole la par exemple ka fo ko yetre gouvernement do be ila molawa yala sa pades di tre okoro parce que abrafo anya na assemblée baban si sen gouvernement d'union ni nato pades di tra robe atana tra ni le do matra yala ila molawa be tana la wala ache la yin kaliu comme amma mayin ka flom nu ma fanyina ilele la kuna kuma ori donc e ka lon ka funya sisen ko professeur Alpha Konde kambe jamfale ni diara ye misali saba pedima no don jabi folo idi traro yala sabe tanatra na kan wolema ku ye dia flom nu ye misali saba dima la jamfablo la jamfa emendi 4 tegbe kanjamana an men kan tesidi anchena musuna ndinenu kama de men ko faba ke masadi nye miseli saba pedima miseli folo oyana barrage ko ledi anere clera olero depuis 2015 ne ka fanyen ko nkroke namranda ja ka barrage do ke swapiti ambro ke anye do nan ke gbe kanjamana ni furefna ro kurante kwaya na ja anye barrage misenen ke akibang bodo hambi abane anye wati kunne menati ile ne kuma menati aye barrage kuda lo kan pita futa tema pita kuran no wulbulo koroma kojute parce la jinele de ka barrage lo pita o kayinke mais abane anta lola jamfa dolodi jamfa flana anturaya aka anara lonkele mo susuma mainka ko alamento ala ko faba UFDG ni dale mademe aka loi wote ka million chemelulu dioma karo million chemelulu sankelen koro milliard woro lodi ni moment mala ina wodi valeur lon o koro le ko moto waklin sansan adi moto waklin ta ka di UFDG ma ale li lo la sine kan mran lawol kan anyol mademena kasoro mo cité me o mademena kasalero as misali sabana e mundi anye election mendoni ambe woteni RPG mo be woteni Jalikatu Diallo linya bon ale UFDG tête de liste di o koro e mundi parce que faut ka kumarate iba ke tête de liste di ni mansake
Sewadila a dit que assemblée kundi ni donc kɛra assemblée kundi don ni Mama Alabo Diallo ni ko ka masakɛ o sɔrɔ il le kɛtɔ faama di bien sûr mais Yalikatu Diallo a kaɲi a kɛra Lajinɛ mais RPG mɔ tɛ bon a tun ma don RPG la ala ma san kelen kɛ RPG la abonné PDN do ko a train kɔrɔkɛ lansina la parti le ka kuma o bara bala la are fana na men voilà donc an na siaman bale tura RPG ko no a timiri sina kana modo ta kabla RPG ɲɛ fo ka mɔgɔrɛ ta ko bila RPG ɲɛ Lajinɛ le fewu mais Salim Cissé ye Salim Cissé munna ma Salim Cissé kɛ RPG kundi tête de liste di n'o tun kɛra tête ale dɔnna juju le to ni cɛ labaro numa bon ale dɔnna juju le Salim Cissé de ale dɔ ye kɛlɛ la président ya ko munna a ti sɔn Salim Cissé kɛ RPG ɲɛ di ou bien n kɔrɔmuso Nantu o ye kɛ RPG ɲɛ di ou bien mɔgɔrɛ minnu b'a kɛlɛ kɛ RPG dɔ denmisɛnninw ka ca RPG dɔ mais oui bɛɛ b'a kɔrɔ ouais mais bani n'u ye i tɛ se a fila k'olu b'a kɔrɔ non o capacité tɛ wei la i ka lɔ politique ko bɛɛ ni le tɛ kan la k'a fɔ ko ye diya jama fana jama ko le ba ne kama fana k'a fɔ ko an yɛrɛ non ka bɛn kuma fana ma ne kama fana ne ka RPG ta bi Jalukatu le tɛtiya la ni ka décision o ye Bantama so bolo mais ye kuma la tɛmɛ na o le ye domaine dɔ de u y'a fɛ k'a fɔ ko campagne chef Sankon ala mɔlu janni ne o dɔn donc an na mɔ bɛɛ bro ɲa ye sa RPG mɔ ɲɛnɛma si t'o dɔn o di mɔ fɛn fɛn o di o si tun tɛ RPG dɔn olu na sa nini dolu yɛrɛ san kelen dolu san fila dolu san saba mais an tɛ RPG ko kuma la ne ye mɛn kuma la i b'a kɛ mɛn kɛla i gbɛ la jamanaden ye n'i y'a fɛ Jalikatu Diallo le kɛ Lajinɛ président di mais a fɔ i la électeur ɲɛ i kana don parce que ni ka bila RPG liste kunna ça veut dire ko le lɔ i la i y'a fɛ o le kɛ jamana ɲɛmɔgɔ di mais i tun y'a fɔ i la mɔgɔ ɲɛ comme ça bɛɛ y'a lɔn k'i y'a fɛ k'o le kɛ mais i k'i don nin arabaden ma model tana sala sunola sundo de super pcl ni kama fene ka fo ko anyoro mendo nim bi na ye Francisco ko election make angmala kiri bangura ko kono ko Francino ala kan fola di parce que aluma mo lawa foi aika ici le tenka aforanye aika wolela kali padesco ko e nyajuma ikalo ale jo ata kuma odo ba alu le très lance na compte fait alu le 4e mandat la dan alu le très RPG mol gosla alu le très bella fefela ni kale bi RPG kanfola ani président Alpha Condé kanfola ikalo kabako dolodi donc ana même fola di ani netese benodo ba France ambassadeur yan France molu yan élection fin kalani français nya bena bema mais français le cliente ay bo la français ma an yɛrɛ farafin no CEDEAO mɔlu no farafina telebeyan fa mɔlu an yɛrɛ organisation mɛn no olu fana k'i bani k'ali ɲa mɛn na ko telen tɛ ko no k'alu ti sɔn hali ka mɔla na kama fɛnɛ i b'a ye olu fana banɛ élection no Union africaine no o fana banɛ élection no Union européenne no o fana banɛ élection no américaine no o fana banɛ élection no hali bi sɔmadan na Amérique b'a kan na bɔ ko mo fa meiro vraiment kama baluma donc ko élection ko élection ma ko ambassadeur ko na ka mendia wodi wa mena ma menda ambassadeur ka na menche ngo élection mo fa ko kuma le do zero kureni ngo american nal kana bola le robi so madan na kal jasir mala kalma bama donc anye mo fa bulu kana jamana kono mo bebe tesi lola mo san bise ni ko ya fo kunne klimpele tula klinya don bena Allah taala lema anye sila ala nye arabaden ko le konko yi ko da ben to be akora bena ale ko le ko mo kana bonko manen kal don ko ala kana mo ba mo fedo donc ala taala tuadi be di take
même masaba le ta tunyali docteur nding ko sekuma ni ma badema Allemagne alma fili ateme ko andi anko franyo na barukanando anni docteur Ousmane Kaba minya na mena mo wayirika bien fambe docteur andan ko sekuma ni ma fefefe na fura ka foko ka gouvernement croisi sina a fo gouvernement d'union yala sa ile di traro o be di la mola wado nya fa yeni kuma ban felelete man kamuriala ba man kamuril yet nyale fe bon tunya gbe meni fanka ni mraba sariado fanka kan ban 2020 nka fina fana ante dona politique ro pa place comment nota fera konye ke ministre des finances mais comment trafic capades la tout non mais molko ki natale urara docteur non ikalo ko karanya me ko ile kelempe trafic ka ministère saba budget mine ani ka dubure fana la ka molko ki natale urara odo ikalo ale wiya fo bakle ne odi mo ani moment ire kalama ida lo ko budget ni finance ni mine te so wala nyon fe o man fara men kan fara ne tungongombra son alle ko bon ni sona ne man son flofie ni la partie padesidi be donc le parti flomentram le parti plus nko le la RPG kan ani parti tolu anka RPG arc-en-ciel la dam o banen la dana akilo kaman kal sifa ko man ka te foidi abonta donte ki banka bara dama ni ne kelera man kanen nero ankele akangben RPG arc-en-ciel lo wane particular men dana ko ka manenkal kana bo fudo akokonye parti wole fana din kokura ko sandi do gouvernement non ka wole rencontre neta la gouvernement fait mais gouvernement clé woro Muktar Diallo na la partie très muna ma foko ya la partie di Abouakar Sila na la partie très muna ma foko ya la partie di ani Ousmane Bale Barala ni ona la partie le muna ma fa ya la partie di anya aklisi akana banna o korole kaita itana trana gouvernement do okumale bo kuma me ali danetana sonoma aya fele ka ana parti belatu obake adi anke asaudi a o le fait belon ti di la plana ben mais plan ben ole donc anya haklisi nyo le fola son ko brinka men kuda manene bila okro nente fonya ma ko ni baneni ile bra sankono no ke santana ima men ka mbranya idi so kala oko itese voilà donc anya limana yata anya ankumaka ikalo nka pades la dan wati mena nka famra mo ben ko pades ya na tola mruleli muna ibawa klero ni la mruba belinko ni tola mruti ife ijuldi kay saudi pades yo position do alisini anye la jine belade anye keleke la jine benye me anka na ina ambra funa ko badenke dinani mo ba anka men sorobi kata ka daima manikal buluma o letre odi kuma e kalong kunu anni RPZ mo letre me bi anni padesle na ye president Dr Ousmane Kaba padesdi albake duya fanfa kanila kala naldon sigiri bankala alfana na mena radio Joliba kaye ana fulal nye pades milita min fana ana fulewul nye min fana ye duyan fanfa ana fulal nye kanila kala ka fokana kanin ta ka daima kojma madi kansan dumu ya kansan kala de numéro klempe numéro masron koro 628 32 40 85 628 32 40 85 mentra fe wole odi ambake kokula nye shala nye ka ambulo da nyombulo ka jamana na sabati kala uruti wole odi assalamu alaikum taala wa barakatuh.